توكلت على الله وينبوني بدي فما أعلم توكلت على الله جونجي جيجي سمعت لما صلى توكلت على الله وكم جيجي ديك فما الله توكلت على الله دليل فما الله دو توكلت على الله على جينو دبا فما الله دو توكلت على الله أنا مديونا فما الله دو توكلت على الله دني فمتي كدلي ما صدو توكلت على الله وكم نيجي سمعت لما صلى توكلت على الله على كلني فمتي دي توكلت على الله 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 يوني جي سمي فما على الله توكلت على الله على دونغ سني كنا داشتو كو توكلت على الله على ماني سوچه كنا داشتو كو توكلت على الله انا مدومي سوكاتلاكي كنا داتو وچهره adamade na iso na okela la do abi kuna da de kwa marata ko na ngunda ku meni dilegin sora aga ke wa men vla waga ngone de ya to na ni adamade ni me mawbula atubo ka befo ka be wala nyumando bamana ngoko ngunu te san soro ni jurute arajo partenaire ni page munu me farale no anga ka bela jelen fo wulada ina mamunu kano ka dana mali kona anako ka kuna foni kama ku bela jelen fo ko biye juma e mars kalo tle muga ani kononton sungalo ale tle tan ani kononton e biye awnga mesere pa kunda me dumini ko nyenyi no nana mesere pa kunda ra dumini ko nyenyi na ale nana ani yela nana okoro ko nyana boledo inspecteur général de douane Amadou Konate kama fo anaka barakela obela jele Moïse Traoré ORTM ka fana fo minye Siriman Bachili et monsieur le maire ko anula Chorno Umar Asijalo kama fana fo kenen ko nana ya bashaga ay hinal ni fenda bulu gabakuru tagabo sirala alaba baraji sabayo sungalo ngonnana fentembolo ingani anyuma taganyesi balmani sinjuma obela jilenkai sefo teneye imiri anyuma blakata mugoma manifiye iyeredi mabu tala ala fana ba tala koy ngabi to mina bela jilemo do ka befo ka be wala nyumando kuma so kono ya minye maninga Flavia flakile ani bamana amba bela jile fo ka awala nyumando bo afala yere bia bi ke ba jalo fana bia ka tafara amara e ko ni kelo do kuma ni sundige sere ga ni so jay nyimbe be bokene ma ese ni monsieur restaurant nyu anye volo ko kama soro de basage ale fana biya wulada yana ko kan kibaru ya wula Jacob Zuma ko ale sentina na ye kalata ko la han nu yi ga war mine Jeux olympiques Francika ko ku sranu no ko atanta be songa ka ala kuna akofale togo sugu dola yuware anu masina kiware amunu bolu konnana ana olu fana da mautlo ka bela jelen fo ka bela jelen wale nyumando ka foko aw bela jelema aw bismillah kuna fonu keneka yuwaru ka fe je ka jegemine belebele ba min be no ye la da la jegemine ye yuwaru ka fe no ba fa ko bora
ale sera ka kɛ kunungo n'o ye tubabukalo tile 28 ye san 2024 waleya in y'a to min ye jɛgɛ mɔnaw jɛgɛ minɛnaw jɛgɛ bayɛlɛmanaw jɛgɛ wusulaw u bɛɛ lajɛlen kana ka jɛ ka kɔw ni babolow k'olu folo ka se ka jɛgɛ k'o sɔrɔ o la ko jɛgɛ suguya bɛɛ lajɛlen i n'a fɔ laadala bɛ kɛ cogo min u y'o sɔrɔ yuwarukaw fɛ yen u y'a yira fana k'a fɔ ko nin waati laban in na ka kɛɲɛ ni waati yɛlɛma yɛrɛ ye jɛgɛ suguya dɔw bɛ yen olu bɛ ka tunu olu tɛ ka ye i n'a fɔ san tɔw ta la ɲinan ta in na min ye jɛgɛminɛba in ye sa sɔmɔnɔw olu minnu bɛ yuwarukaw fɛ yen u y'a yira k'a fɔ ko a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛmaya kɛra olu ka ɲɛmaa bolo jɛgɛ ko bɛ maa minnu yɛrɛ bolo olu bɛɛ lajɛlen nana nka gouvernement maa ma se ka ye dɛ on s'en compris n'i taara u b'i minɛ k'i fara u ka ye cɛw ko ɲinan ta bozo yuwaru bozo an kana jɔ an nin yɔrɔ la dɛ nin jɛgɛba bɛɛ tɛ se ka mɔ ten cogo la ten k'a kɛ ten ko a banna ten o tɛ se ka ɲɛ dɛ an ka nin yɔrɔ sɔrɔ yanni bɔra jɛgɛ bɛɛ lajɛlen ka dun ka ban Masinakaw fɛ yen fɔnkɔɲɔgɔnkɔ tun bɛ olu ka kafo kɔnɔna na o y'a to sa min ye dugu ɲɛmaaw ye n'o ye préfet ye Albarka Amarizak ale ye wele bila u ma sa k'u k'a lajɛ u ka bɛn ten bɛn yɛrɛ sera ka kɛ Masina dugutigilakaw diinɛ ɲɛmaaw faso ka cakɛda minnu bɛ yen préfet yɛrɛ ale yɛrɛ ɲɛna musow kɔni bɛn'a kan sa ko ka ko ɲɛmaya tɛmɛ jɛkulu dɔw bolo olu ka san 5 kɛ kafo ɲɛmaya la u fɛ yen yaasa min ye bɛn ni kelenya u bɛ se ka don musolakaw ni ɲɔgɔn cɛ nɔn tɛ yen musow ka baara musow ka cɛsiri musow ka timinandiya fɛɛrɛ o fɛɛrɛ kun sigilen don sa ka fɔnkɔɲɔgɔnkɔ in to kafo kɔnɔna na o si kun tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ an sɔngokaw fɛ yen kuranko gɛlɛya i n'a fɔ an yɛrɛ fɛ yan Bamakɔ cogo min o tile 10 ye nin ye u y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu na wuli ka jɔ kɛ yaasa jamana ɲɛmaaw u k'u ɲɛsin olu ma burɛmukaw ko olu ta ye jiko ye kuranti yɔrɔ min ni somasɛpu ka kan ka ji sɔrɔ kuran fɛ o jiko fana gɛlɛyalen don bi burɛmu kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen kɔni n'olu bɛ ji sanuman ɲini o ye kɛlɛ ni wulikajɔ dan de ye kɔfolo ni bafolo minnu bɛ yen ani jitɔyɔrɔ minnu bɛ yen musow kɔni kɛlen don k'olu kamaru nka o fana deguntan tɛ sabula nin waati in na funteni lahaw ta min bɔlen don dugukolo yɛrɛ b'i min n'o y'i min o tɔ mana to bɔrɔkɔ min ye k'a fɔ k'i bɛ t'o sɛnsɛn ko ka ji sɔrɔ o la ko somasɛpu ka wuli k'i jɔ yaasa min ye burɛmukaw ye u bɛ se ka ji sanuman sɔrɔ cogo min wɔlɔfɔw fɛ yen kɔkan kibaruyaw nasira la sa u y'a yira k'a fɔ ko min ye inspecteur de police min n'ale tun ye wulikajɔ kɛ ka kɛ ni sɔnko o ka bana sɛbɛn latununi ye ko kamalen ko a bilara kunungo Seneweb maaw y'a yira k'a fɔ ko a masuruna maaw ko olu y'a yira k'a fɔ ko maa 2 minnu tun minɛna polisilakaw ka ko hukumu kɔnɔna n'olu bɛ kasobon kɔlɔsi kɛ ko olu 2 bɛɛ lajɛlen bilara min ye waleya in a bɛ tali kɛ min ye Usmani Sonko ye ale ka bana sɛbɛn min kun taara a yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ ni nɛgɛjuru siraw fɛ a na kɛ maa 2 in kun nim'o la u ka wɔlɔfɔw fɛ sa u ka sɔrɔnadonbagaw polisilaka ninnu tɔgɔla sa olu wulila k'u jɔ u y'a yira k'a fɔ ko nin waati laban in kɔni na min ye waleya in ye a na kɛ a kɔ sara sabula kabi Sonko yɛrɛ bɔra ka se sɔrɔ procureur yɛrɛ y'a yira fana k'a fɔ ko polisi 2 ninnu n'o ye gardien de prison 2 ye ko k'u labila nɔminɛli min tun bɛ yen o nɔminɛli tɛ se ka kɛ tuguni sabula min ye yafa sɛbɛn min bɔra n'o ye loi d'amnistie ye n'a ma ɲɛ k'a dira Sonko ale ni Diomaye Faye ma olu taara jamanakuntigiya ɲɛɲini nin gardien ninnu fana olu fana k'u yɛrɛ sɔrɔ ka t'u ka baara kɛ procureur ale y'o fɔ Senegalikaw fɛ yen muso min kɛra sababu ye ni Sonko ye gɛlɛya sɔrɔ k'a ye 5 don fiɲɛ na dɔw y'a yira kibaruya fɔlɔw fɛ k'u tun ɲɛ bɛ dɔ la valise caman tonnen a bolo a bɛ k'o pousser réseaux sociaux sanfɛ aéroport dɔ la sa n'o o ye Suisse aéroport ye kɔlɔsilikɛbaa dɔw y'a yira k'a fɔ ko maaw bɛ ka o min ye nin ye k'o ye jaladege ye o t'a bɔko fɔlɔ ye nka min ye kibaruya jɔnjɔn ye muso min bɛ yen n'ale yɛrɛ tun ye Usmani Sonko jalaki ka kɛ ni bingali sira ye cɛnimusoya ta na sira fɛ ko nin waati laban in na kunnafonidi gafe minnu bɛ Senegalikaw fɛ yen u y'a yira k'a fɔ ko Adji Sarr
a taara yɛrɛ sɔrɔ ko fo kanadakaw fɛ yen maa caman y'a yira k'a fɔ ko yanni a ka bɔ senegali k'a kɔni ye 5 don fiɲɛ na ale moto taxi bɛ senegali de k'a ye moto taxi de ta k'i kunna Moritani kan ko sabula n'a ko a bɛna Mali fɛ o sira ka jan a taara yɛrɛ sɔrɔ Moritanikaw fɛ yen a selen Moritani k'a ye sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan joona k'i kunda Kanada kan nin kalo in tile 25 kunnafoni gafe minnu bɛ yen olu ko k'u b'a danganiya k'a jira bɛɛ lajɛlen na ko muso min n'o ye Adji Sarr ye ni ale yɛrɛ ye degun ta ka ɲɛsin Sonko ma a ka ko ninnu na ko bi kɔni k'a bɛ Kanadakaw fɛ yen min ye Sonko ye o y'a sɔrɔ o nɔgɔnni fana fɛ ale yɛrɛ ni a terikɛ n'o kɛra jamanakuntigi ye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ko olu tun bɛ Abdul Macky Sall fɛ yen o waati kelen na olu bɛ ka palais o kɔnɔna mɔmɔ k'o lajɛ u kun taara bɔ Macky Sall ye a ka se ka ɲɛfɔli k'u ye a y'u bisimila ka ɲɛfɔli k'u ye ka bilasirali kɛ u ye wɔlɔfɔw ka kunnafonidilaw ko ni muso in joro ka boli ko nɔn tɛ ko a ka kumaw a ka laseliw a ye waleya minnu kɛ maa minnu y'a bila nin baara in na k'u olu wo ale wo k'u bɛna wele ko nka kunnafonidila wɛrɛw ko Sonko y'a fɔ a ka tɔndenw ye k'a fɔ a lafasabaw ye k'a fɔ diɲɛmaa ye maa o maa i ye polisi ye i ye gendarme ye i ye finitigi ye walima i ye jamanaden ye i ye degun ta ka sa ale ma i ka baara kɔnɔna na ɲɛmaa minnu y'i bila a la ale ma olu jalaki yɔrɔ min a tɛna na e jalaki yafa o kɛlen don bɛɛ ma k'o kumana ko min ye Adji Sarr ye k'a kuma sa a ka boli nka saya ka fisa malo ye dɛ n'i taar'i kuma dogo yɔrɔ la i ka to fadenw jalaya don o don ko mɛnna cogo o cogo dɔ bɛna fɛn dɔ f'i ma don la min tɛ bɛn i ma Adji Sarr ala k'a fara Kanada sigibaw kan a fana ka taa so belebeleba dɔ ta ka tele belebele bila ka to ka jani kibaruyaw lamɛn i n'a fɔ Kanada ka tɔw b'a kɛ cogo min a ka fara an filɛbaw kan Sudankaw fɛ yen olu kun ka ekɔliso caman baden datugura datuguli in kun kɛra kun jumɛn kama u ka kɛnɛya minisiri o de tun y'a yira k'a fɔ ko funteni lahawta min filɛ nin ye denmisɛnninw tɛ se ka bɔ ka taa kalan kɛ ko n'u tora nin na ji tɛ dugu min na ekɔli karamɔgɔw yɛrɛ bɛ ji min sɔrɔ ka min buteli ɲɛ kelen tile 2 o tile 2 ko min ye ekɔliden ninnu ye ko jiko gɛlɛya bɛ u la u dun ka t'u ka so u bɛ min sɔrɔ yen k'o ka fisa kalanyɔrɔ la kana kabini sɔgɔma fo wula fɛ ji tɛ yen degun bɛ a la ko o de la min ye ministre de la santé ye ale kun ko ka ekɔliso bɛɛ lajɛlen datugu Sudan kɔnɔna na nka kunun ko k'u y'u dayɛlɛ sabula gouvernement ye fɛɛrɛ ni dabali tigɛ ji hali n'a ye jaabi t'i jɔ a kɔrɔ dusu k'a suri kan yaasa tile o ka di a mara ye dɛ funteni na yan ɲinan yɛrɛ mɔgɔw ma gilasi siri u yɛrɛ la fɔlɔ n tɛ san dɔ la est-ce que Sidikiba yɛrɛ ma gilasi siri a yɛrɛ la ko sunkalo ko k'a juguyara nka a so ka sunkalo sen ka teli ko a so yɛrɛ tile 20 tɛ sini ye de ala k'a timɛ di an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra Sudankaw fɛ yen an bɛ taa Afrique du Sud Jacob Zuma ni ale yɛrɛ ye ANC farafinw ka tɔn mun bɛ yen ni o y'u ka bɛrɛbɛrɛli tɔn belebeleba in ye n'o y'a to Nelson Mandela sera ka fanga ta ka san 5 kɛ k'i sen bɔ a la pewu ka da o mandat kelen ma k'ale Jacob Zuma k'ale kɛ jamanakuntigi o kɔfɛ tabo nbekiw bɛɛ lajɛlen kana dɔ kɛ a ko la ko o Jacob Zuma kelen k'a tun bɛ k'i labɛn zen woyi a ko ANC wa ko yanni buuru fiyɛ cɛ o tɔn in ale t'o tɔgɔ fɔ a da la tuguni a yɛrɛ kun ye labɛn bɛɛ lajɛlen bila sen kan sa u ka jamanakuntigi kalata min kan ka kɛ mɛ kalo tile 29 nata in ko ka se ka i sen y'o la ko nka ko kabini san 2021 Jacob Zuma ko ale ni kiiri tigilamɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na kalo 15 kasoladon a kun y'o kɛ nka komi jamanakuntigi don a kun yirala la waati ni waati a ka se ka na sɛgɛsɛgɛliw fana kɛra k'a yira k'a fɔ dunko juguya ni yurugu k'a to fanga la san 2019 ka taa se san 2018 ma k'a ye dunko juguya ni yurugu kɛ k'a ka so jɔ ni ŋanamu la k'a ka so jɔ ni jurujugu ni warijugu tali ye ka faso nafolo bɛɛ lajɛlen kumaniya k'o kiiriw bɛɛ lajɛlen bɛ maa min kun kan o de wulilen filɛ nin k'a fɔ ko a bɛ taa jamanakuntigiya ɲini Afrique du Sud kaw fɛ yen sa u ka conseil min bɛ yen n'o y'olu ka kalata ko ɲɛnabɔ b'a ye olu y'a yira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka jamanakuntigiya ɲini fo Jacob Zuma ko wa a kan ka nɔ minɛ fana min ye kalo 12 n'o ye san 1 ye k'a kan ka o yɛrɛ kaso kɛ ko juru b'a la a kan ka wari wɛrɛ sara fana Jacob Zuma yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'ale kɔni ta
bɛɛ b'a dɔn min don o farafina dugu min ye farajɛla dugu ye Afrique du Sud ye jamana min ye ko n'ale kun wulila k'i jɔ k'i ka cɛsiri kɛ jamanaden fanba ale ka fanga taabolo de ka da olu ye wa ale yɛrɛ ye maa min ye farafin ko cogo min ale ko ten k'u ye fɛn o fɛn nkalon ta ka da la ale ni labɛn k'o bɛɛ lajɛlen kɛ yanni kalata wɛrɛ cɛ san 81 kalata wɛrɛ jumɛn tuguni Zuma hali ni ala y'i si kɛ nɛgɛbere sa e ko e na se k'o ɲɛ tuguni Zuma ta retraite tan ten i ka ala ka masaya segin a ma a ye garisɛgɛ d'i ma e yɛrɛ ni muso 9 in o y'an bɛ min kalama ye dɛ cɛnin ta tɛ 2 ye de wɔlɔfɔ ka cɛ ala ka hakili ɲuman d'an ma ale Afrique du Sud kelen in na diɲɛ seleke naani jɛkulu bɛ n'u b'a fɔ ko Greenpeace ni olu bɛ waati yɛlɛma kimɛli kɛ u y'a yira k'a fɔ ko farafina jamana minnu bɛ yen bi n'olu kɔni kɛlen don waati yɛlɛma yɛrɛ tiɲɛbaw ye n'olu ka jamanaw kɛlen don ka degun ta ka ɲɛsin jamanaw ma ko min ye Afrique du Sud b'o la koyi Egypte b'a la Nigeria ko ninnu kɔni u ka san 10 laban in na ko olu de kɛlen don ka waati yɛlɛma kɔlɔlɔ bonya fiɲɛ jugu gazi jugu baarakɛyɔrɔ ni fɛn jugu minnu b'u fɛ yen ko ni jamana ninnu ka degun barika ka bon ko wa ko n'i y'a ta k'a la jateminɛ fana ko diɲɛ fana kɔnɔna na ko ninnu bɛ sɔn ka ye 9 fɔlɔ la han sabula masimafɛn minnu bɛ baara kɛ u fɛ yen minɛn minnu b'u bolo an'u yɛrɛ ka fɔndɛriw ka taa s'u ka sanubɔyɔrɔ ni fɛnw ma ko nin bɛɛ lajɛlen ye kɔlɔlɔ ye min bɛ waati yɛlɛma ko kɛ ko Egypte ni Zimbabwe ko n'o y'a sɔrɔ olu ta ka dɔgɔ ko nin waati laban in na min ye ESCOM ye o ka tagali olu fɛ yen ko bɛ sɔn ka dɔ fara u ta kan u y'a yira k'a fɔ ko nin waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ko in ko diɲɛ magobatigiw diɲɛ nafolobatigiw diɲɛ sengolaw olu caman ma sɔn k'a sɛbɛnw fa siri k'a fɔ ko u b'a kɔn u ka jamanaw kɔnɔna na olu kɔni y'a yira k'a fɔ yiriwali cɛsiri ni fɛnw olu tɛ se ka taa kɔ maaw ye min laɲini u fɛ sa o ye k'a fɔ u ka waati yɛlɛma kɔlɔlɔ a kɔni a bɛ anw ka yan han tilela haw ta in o y'a dɔ de ye koyi parce que min bɛ dugu kabakolo kɔlɔsi n'o fanga banna tile bɛna an nɔfɛ don e ma ye a bɛ ɲini ka na mɔgɔw mɔ nin waati in na ne ko kayikaw ka sun u ma reporte dɛ u tun kan ka kayi ka sun reporte o Falaye bɛ kayi dɔn dɛ hôtel dɔ bɛ yen ɲinɛw de bɛ mɔgɔw servir ale kɔnɔna na Falaye b'a yɔrɔ dɔn a bɛ kayi hôtel kayi dɛ a ɲɔgɔnna ka dɔgɔ kayi ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra yen an bɛ taa Faransi Faransikaw fɛ yen u ka wasabulon maaw n'o ye Faransi députéw ye kunungo alamisa olu ye sariya dɔ ta sariya min sa n'o bɛna na siɲɛ woloma kɛlɛ kɛ n kunsigi ka jan o n kunsigi finnen don o ɲɛda bɛ tan o n yɛrɛ finnen o ko min ye maa o maa Faransikaw fɛ yen n'i kɔni ye ko ta ka se olu ma sa i ta filani tɛ tigɛ sariya ta nasira fɛ min ye député minnu ye n'olu bolo kɔrɔta nin ko in ye u y'a yira ko nin n'a to baarakɛyɔrɔ la maaw ka lafiya ko nin na dɔ bɔ kow la ko min ye Faransi yɛrɛ sariya misɛnninw ka ca kojugu min y'a to nin ko in sera ka sigi sen kan sa ko wulikajɔ de kɛra ka se ka nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ wa min ye maaw ye k'u caman kun degunnen don nin ko ninnu na kuma tɛ min ye farafinakaw ye olu caman de kun bɛ k'u ka baara tiɲɛ nin ko ninnu senfɛ kunsigijɛya ko in k'u n'a lajɛ ka o don fɛɛrɛ ni bɛrɛ la sariya kisɛ suruman dɔ ka se ka o sigi sen kan Faransi a y'a yira fana k'a fɔ ko min ye nin dɔgɔkun laban in na ye u ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw k'u ye min ye bɔlɔlɔsiraw fɛ u ye min ye TikTokiw kan ani groupe WhatsAppiw la k'u bɛ ka jateminɛ min kɛ nin waati in na bi u ka jamana kɔnɔna na k'o de ye k'a fɔ ko min ye bɔlɔlɔ siraw fɛ ale ni numérique siraw fɛ maa minnu bɛ baara kɛ o la lycéw ale ni min ye olu kɔkɔrɔdonbaw ye k'u bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin waati laban in na ko degun caman bɛ yen dɛ maa dɔ bɛ yen ale na kɛ ekɔlidenw olu kɔni ye ale kofɔ k'a yira k'a fɔ ko a ye gɛlɛya ta ka ɲɛsin olu ma Faransi kɔnɔna na kamalen u ye a nɔbɔ k'a minɛ ka taa bila kaso la koyi ko yaasa a ka dɔn k'a lajɛ min ye Faransi cybercriminalité au parquet o ye nin kuma in fɔ Faransikaw fɛ halisa u ko k'olu sirannen don dɛ k'u ka jeux olympiques k'a ouverture kɛcogo a n'a baaraw labɛncogo k'u bɛ ka min mɛn u bɛ ka min ye bɔlɔlɔw kan ko k'a lajɛ ko ka fɛɛrɛ don ala k'a falen ko nɔn tɛ ko maaw ni b'a kan u bɛ fɛ ka a saboter dɛ u kɔni ka service de renseignement ye kibaruya in di u fana m'a bila tulonkɛ la Russie ni Ukraine ka kɛlɛ ko ni maa min ɲɛna k'a bannen don k'a ma ban dɛ
ko suni tile ko alisa ko bomu be ka fili Ukraine ko ka ale be se ka dɔw kunbɛ dɔw be a tɛ se k'olu kunbɛ min ye wuli ka jɔ ye a bɛ ka dadigi kɛ olu la bi jamana minnu y'olu bila k'olu ka nin kɛlɛ in kɛ maramafɛn minnu kun dir'olu olu ma olu ka drone mara yɔrɔw u ka marafɛn mara yɔrɔw min ye mugusow ye ko irisilakaw kɔni ka mugu bɛ ka taa bin olu de kan bi ko yalama olu na se ka nin kɛlɛ in to sen na wa ko olu dun fana bɛ ka u bɛ ka mɔnɛbɔw yɛrɛ la kuma caman koyi k'olu fana bɛ to ka drone ninnu fili ka taa bin irisika yɔrɔw kan ko nka ko bi olu kun sigilen don ka min kɔnɔ o de tɛ ka sɔrɔ lamɛrikɛn jamana y'i kɔ don olu la o kun kan ka musaka fara ɲɔgɔn kan ka OTAN dɛmɛ o ko k'o se tɛ olu ye min ye Europe jamanaw ye k'olu ka kuma cayalen don ni waleya nin waati in na Faransi k'ale kun ko k'a bɛ sɔrɔdasiw bila ka na nka min ye irisikaw y'i kantigɛ da yira olu la olu b'a ka segin kɔ k'u kɔtɔrɔma bɔ ko nin bɛɛ n'a ta ko ni Ukraine ma dɛmɛ ko olu yɛrɛ laban na fɔ sa ko irisi k'a danga na u pɛridilen kɔfɛ Ukraine kaw u bɛ ka nin kuma ninnu fɔ u yɛrɛ ka nɛgɛjuru siraw u yɛrɛ ka kunnafoni siraw fɛ ale ni irisiw ka wuli ka jɔ minnu bɛ ka kɛ u bɛ ka dangari u ka dugu yɔrɔ minnu na caman bɛ yen bi u y'a yira k'a fɔ ko n'a ko tora tancogo la irisiw bɛ ka baara min kɛ ni pankuru ye nin waati in na olu laban na fɔ ko u sɔnna ten ni maaw y'i nɛgɛ k'i kɛ ba falen kan Joe Biden kɛtɔ ka wari ta élection ɲɛkɔrɔla in na ko ka t'o don kɛlɛ la Ukraine mɔgɔ min bɛ k'a fɔ Israëliyɛnkaw ɲɛna ko u ka kɛlɛ jɔ ale de bɛna taa ni sɛbɛn ye Nations Unies na wa Faransi wulilen don fana ko o sɛbɛn in kana na tɛmɛ e maa min e ta bi sen na maa min bɛ ka kɛlɛban ɲini a bɛ k'a ka candidat a ka deuxième mandat ɲɛɲini Américains ka ko ma nɔgɔn dɛ hali u ni Niger filɛ ɲɔgɔn na ɲɔgɔn sama min na nin ye u ka wasabulon mɔgɔw y'a fɔ k'u ka sɔrɔdasiw lasegin ko n'a sɔrɔ u taalen tɛ ci wɛrɛ la ye ci t'u bolo fɛn min tɛ yen baara min tɛ yen l'Américains ka nafa tɛ fɛn o fɛn na ye u sigikun jɔnjɔn tɛ yen u k'u lasegin sisan k'u bɛ ka bila yɔrɔ ɲini na n t'a dɔn olu b'o de kɛ cogo min na de sa mɔgɔ min bɔra aw fɛ yen k'aw ka sɔrɔdasiw don aw ta ka t'u bila mɔgɔw fɛ yen aw bɛ bila wɛrɛ jumɛn ɲini olu la tuguni n'u ka segin ka taa aw ka so tɛ so b'a bɛɛ la du b'a bɛɛ la kabila u k'u lasegin ka t'u ka so n'an bɔra Ukraine Gaza kɔnɔna na min ye diɲɛ seleke 4 dɔgɔtɔrɔ dɔw ye olu taara baara kɛ yen dɔgɔtɔrɔso dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko Alkasa dɔgɔtɔrɔso in kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko tile 7 maaw kɔni ye furakɛli kɛ ka opereli kɛ fo ka t'u sɛgɛn u y'a yira k'a fɔ ko kalo 6 yɛrɛ kɔnɔna na sɔrɔdasi minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ dɔgɔtɔrɔsɔrɔdasiw ye k'u caman ye baara kɛ ko nka nin waati in na jɔn ko ala olu sɛgɛnna li 160 o tun bɛ yɔrɔ dɔw la nka maa min bɛna ka taa ni maa 180 ye ko olu bɛ se ka olu ladon cogo di ko nin waati in na olu dɔgɔtɔrɔw kɔni olu b'a ɲini diɲɛ seleke 4 dɔgɔtɔrɔso fɛ sa n'o ye Organisation Mondiale de la Santé ye a ka wuli ka jɔ kɛ yaasa min ye maa 180 min bɛ yen bi ni olu bananen don fura bɛ se ka sɔrɔ olu la cogo min Gaza ale kɔnɔna na Kanadakaw fɛ yen kamalennin 2 minnu si bɛ taa san 26 la ko Ndongo S ale ni Abdoulaye N ko olu kɔni su yera mais maa si t'a dɔn k'a fɔ u fatura cogo min ninnu 2 su a taara ye Canada ale dancɛ la araba tɛmɛnen u y'a yira k'a fɔ ko maaw kɔni ye wuli ka jɔ kɛ yaasa ka se k'a dɔn nka a yirala k'a fɔ ko maa minnu don u kɔni kun nana tunga sira de fɛ k'u y'u fasa ja cogo sugu bɛɛ lajɛlen na ka don nka u taara bɛn kɔgɔji kɔgɔji man ɲi u sujugu yera wa o yɛrɛ kun tɛ fɛ ka to Canada koyi u bɛ fɛ ka taa États-Unis de ko de o yɛrɛ kun y'u wuli kunba yɛrɛ ye Faransi service de renseignement k'u b'a ɲini Faransi Jeux olympiques labɛnbaw fɛ k'u k'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ koyi cérémonie d'ouverture ko attentat terroriste belebele labɛnnen don min ye Europe 1 ye ale ye kibaruya in di ka kɛɲɛ ni u yɛrɛ ka ministre de l'intérieur ale ka kibaruyaw ye k'u k'a lajɛ koyi fɛɛrɛ wɛrɛ ka sigi sen kan athlètes nacogo u taacogo ko kuma tɛ minnu bɛ yen n'olu ye senfa piripiri maaw ye k'u bɛɛ lajɛlen k'u kɔlɔsi ko n'Ala sɔnna ma Faransi ale bɛ ka labɛn kɛ ko yaasa min ye nin ko in ye a bɛ se ka sen sɔrɔ cogo min na k'a sɔrɔ degun ma kɛ a la Faransi Jeux olympiques k'a kuma cayara a minɛna jamana minnu na ko yalama olu bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen don a ko la wa min ye Faransi yɛrɛ ye nin waati in na u kɛlen don ka bɔlɔlɔ siraw bɛɛ lajɛlen na kɔlɔsi min ye TikTok ye réseaux sociaux sanfɛla maaw bɛ nɛgɛjuru ci Faransi minnu bɛ yen n'olu bɛ wuli ka jɔ kɛ n'u ka bɔlɔlɔ siraw donnen don ye .fr ni .ml n'a tɔw bɛɛ lajɛlen sa ani .com k'u bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛlen don nin waati in na i bɛ baara mun kɛ i bɛ ko minnu kɛ ka i tigɛ k'i bugunatigɛ bɛɛ lajɛlen dɔn ko wa ko don nataw la fana a kana bali maa la dɛ
ni ku be fɛn ci ka taa faransi n'a la segiri ma i k'a dɔn k'a fɔ ko min ye i ka waleya ye o na kɛ waleya cɛjugu ye ka ɲɛsin u ma o fana bɛ k'u labɛn yaasa attentat o kana taa kɛ Jeux olympiques la faransikɛw fɛ yen Sinabɛf kunungo ale y'a ka assemblée générale kɛ assemblée générale min senfɛ sa a y'a yira k'a fɔ kɔni ko min ye u ka baarakɛlaw minnu bɛ PMI Mali kɔnɔna na minnu bɛ BDM kɔnɔna na IBI Pharma n'a tɔw bɛɛ lajɛlen k'u na wuli ka jɔ kɛ olu ka bila u ka hakɛw kɔnɔna na minisiri min bɛ nafoloko kunna n'o ye Sanu ye k'u na o wele bɔgɔ jeninen kan n'o ma mago ɲɛ k'u na préavis ta k'o da min ye nin waleya in bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ sa n'o ye Sinabɛf ye banques ka syndicat tɔn olu kɛlen ka nin barosigi in kɛ ko sɔgɔmada in na politikimɔgɔ dɔw taara ka don o la k'o ta k'o bayɛlɛma k'o kɛ fɛn wɛrɛ ye k'a fɔ ko olu na fanga da i koyi ko nin ko in ka ɲi kosɛbɛ k'u ye olu ka ko ta ko k'a bɔ a minɛn kɔnɔ wulada in na Sinabɛf ye conférence de presse kɛ u ka ɲɛmaa n'o ye Amadu Nba ye ko politikimɔgɔw k'u ka politiki kɛlɛ kɛ olu ka préavis ma da fɔlɔ olu bɛ k'u ka kow jateminɛ n'u y'a dɔn fɛɛrɛ wɛrɛ t'u bolo u k'u pan olu ka kow kunna ko nɔn tɛ ni maa o maa n'u olu y'i ye a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bɔgɔ jeninen kan dɛ k'olu ka grève ta k'a fɔ k'i b'a kɛ jagokun ye ka fanga bagabaga n'a ye u ti jɛn n'a ye bi u tɛ jɛn n'a ye sini wa maa minnu bɛ ka waleyaw kɛ n'u y'a i nɔbɔ k'i fɛn a bɛ taa kiiri la i na t'i ɲɛfɔ ye ko k'o da bɛɛ lajɛlen tulo ka bi u ka point de presse kun ye nin ye n'Ala sɔnna a ma su in na ani maître Cheikh Umaru Konare ale na ɲɔgɔn sɔrɔ 21h wagati maa minnu bɛ yen sa n'u olu bɛ furabɔli kɛ olu fana ye déclaration bila ka na l'association des phytothérapeutes et chercheurs ko waleya min kɛra sirakɔrɔninkaw fɛ Sikaso ko min ye association des chercheurs ninnu ye sa olu y'a yira k'a fɔ ko olu ka tɔnjɛkulu sigilen don jamana yɛrɛ kɛlen don k'olu ka tɔn lakodɔn k'o de kɔnɔna na olu b'a yira k'a fɔ waleya min kɛra sikɔrɔninkaw fɛ yen ni o ye Sikaso mara ye u b'a kɔn bi u b'a kɔn sini sirakɔrɔnin maa min ye maa fa kɛ ye ko maa fala don ni minɛ mɛlɛkɛ don ko maa min don ko kajibinakɛla don ko wa ko ka waliden fitinin minɛ k'a fɔ ko i bɛ togow furakɛ ko k'o kisi sa ma ko olu kɔni k'o t'olu ka ko ye k'u b'a yira maaw la maa minnu ye degun sɔrɔ nin ko in kɔnɔna na k'u bɛ foli ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw fana ma ko k'a yirula k'a fɔ u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ maa sen mana ye nin ko in na k'u bɛɛ lajɛlen bila sariya ale ka bolo kan association ko fana k'a b'a yira kunnafonidilaw la ko ka kɛ ni tɔnw tɔgɔw ye ko kunnafonidilaw k'olu k'u kɔlɔsi u ka kumaw n'u ka kow fɔcogow la ko kuma o kuma ko k'a fɔ ko min ye thérapeute traditionnel k'an k'an kɔlɔsi o fɔli la ko min ye nin waleya in kɛ ko maa min don ko maa fala don ko a n'olu ka tɔn tɛ fan wɛrɛ si fɛ ko wa fana ko min ye sɛgɛsɛgɛliw ye waleya minnu bɛ sen na ko n'o ye ka nin ko ɲɛɲini ye k'u k'o kɔlɔsi ko thérapeute traditionnels k'olu bɛ kalikan de kɛ koyi ko yaasa ka se ka maaw ni kisi waati bɛɛ lajɛlen na ani fan bɛɛ lajɛlen na ko olu b'o kɛ ko nka ko k'a fɔ ko k'o ta k'o kɛ ko wɛrɛ k'u t'o fɛ k'u b'a laɲini bɛɛ lajɛlen tulo ka sa k'a fɔ ko waleya minnu filɛ sen na nin ye o n'olu ka taabolow tɛ kelen ye olu n'u ka farafin furakɛlaw tɛ kelen ye o n'olu ka ko foyi tɛ taa ɲɔgɔn fɛ maa o maa bɛ yen k'i b'o don olu ka tɔn ninnu taabolo la olu tɛna jɛn n'o ye sɛbɛn in a fasirila bi Bamako kalo in tile 29 n'o ye mars kalo ye u ka président Ousmane Jara n'u b'a wele ko ale yɛrɛ ko ko docteur dɛ ale fana ye docteur ye de Ousmane Jara don Jarala ka maa ɲɛnama man ja o wulada in na ta an b'o jɔ yan ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn n'Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 21 an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan yaasa ka se ka maître Cheikh Umaru Konare k'ale bisimila an ka brève kɛnɛ kan min mana b'o la fana a bɛ se ka bɛɛ lajɛlen suit ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ba sakɛ ale tun bɛ yan min ye Amara ye ka taa fara Keba kan ani Fala ye a k'an bɛɛ nɛgɛ kanɲɛ 21